Ba Jeneba ma siti barika da nyorodo on be barika da alaye aywa katugo minye on kembe kan anyere koni e jati duga dum fe laka onye duga dum uluchema ka kayira ke mali dugu koloye ka kayira ke mali din kilin on be dalima afu aye dugu jumanje onyana ka sulika kana be nyum bela jelinka ka ma so se bakoro fu mali de munu metunga na ala katunganja awla ala ka onyuma sekinga na faso kono mali de mi mali kono na obi boka tanyene ni kala ala ka bela jelinga daga funi ka onyuma sekinga na faso kono nana on ga dungo do kecini ya on sikile nyaka on nya wele ko dugu kunganko dugu bela kibariate mali o kunganko do anga se ku bonyo afe nika ulaje abise ka yi farafina be yakono na farafina mana yakono chugo ambe minye maliko o de koni o nafa o nyini akonna la ola amba fon la memba na flepa bela jele nyukuku u bisimila bi do ko kile sabana yi on ka kuma kun bodo sabana yi biye bi araban yere fana bena mekalo kile muga anduruma ni mekalo kile muga anduruta abe minye dunko fo farafina ka fara nyonka ko ka kekelinye beye udun koni oye jakulu farla nyonka farafina minye amara ba koro ye nanzara u kuloblum amise ka buluka e bulu kon nana chugumi yere ma horo nyaw talen ko minye jakulu yo koni farla nyonka farafina chuga mina amise ka kekelinye amise ka yiriwani ka tanya soro chuga mina aywa asigira ni okunye oyaye ni yalaje organisation pour l'unité africaine aywa okunye aftaku folo oye anana bo ula ni ka yelema ka ke uyaye no ye union africaine parce que dum ni bela jele danyankili hakilina mi bako ode anka yirwa siraw soro anyere onga ni yala je fencha manko ni uduna konnana be jafanga kana soro okono nana o demokrasi o yere fana ayira la ka fo minya onka farafina ye anko ni amma ke afamumbai la nyini ye minya halisa amma soro kata usrafe anka donu ani munye kuyi haklinon ko ni maje chaman ko ni utanywana aywa nyafo ko kulu la farafina farla nyonka onga ombe farafina kenya kaya tomi kono ulu fena farla nyonka ni uye sedia woton ulu ye onga danyangele na manya ka foko biye farafina uka nyeta nyini udonye no ye farafina ka kelenya udon uye ni doin titeme onga kumasi kuma na wate sera ambi nyini ngalike hakli nami no be yiriwa ani nyeta kofo ambi adamine noye ka nyini ngalike sala nyeta mi no okuma nyini ndo farafina ka nyeta au yaye chugodi kerengere nyala onga ba mali yiriwa mi no ku nyini ndo yin sigili wati konnana kana se sisama sala au ye farafina mali yere kana ka yiriwa o ye chugadi nyaayira ka fo ngokura were farala aka sabu ko yila nyini kebo ude ku ka bo maraba korono nunka marakono nanu kwa ku yere tay kwa seka gulu u yere e ku una nga onka machamaka nyini no fe anuka foto nuka famu fe wajira ka fa maraba munu bi onka farafina alisa ku uturu sirilendu farajala la on titi ka foshi ke bini farajala te alisa onka ku farajala de biri onko nika onka tasra ujira ona we onga anka manana alisa obebe nyini ngali kili ngoni akufo no asoro anye yiri wani yata do koni usoro o ambe bo ula tuguni anyaye ka fo basigi baliya o fana kabbo farafina kelin kono ko jugo fanga dafiru ulu chayalendo o farafina kelin kono nana aywa ni mbela jele ni yada nywanka on bisika ni dunyere asigi kun aso anyere tugudi hakili non jumo ndu bisika fara nywanka wala sa munu nyene mirinonke onka maraba koro nudu ko ni nye ufare foni wala sa ni doinga ka on tay ufuru bisika suma tugadi ni yanka bi masalay bo nyani karama kono nana farafina ka to la do no ye farafina ka kele nya doni ambo o kambe mekalo kilimuka aninturu kena be kanu bawbulo nyini wal nyini ngali mi nanyake odi nyeta ni yirwa mi no ko ni be kabiri anyini bawfe alisa ambe o kula tugadi aw yaye tugudi o ka fota ye jumenyi alisa farafina ka ke ayere ye ni ye bi nyini ngali ye mukam bi segi foni segi fu ani segi duku kunganko ansigira awi eni sokoma jara adel samagi ijara nse mo be tawro sula ne ko ramdo bali denno fane basitena anga dem jonu ubela jele me herela mi fo ko tebe na la sona bela men gela bela jele ubela jele klubila ame do do ngai mai ko ala kanu ga ga toro do wa afari mandala wa ono ango gomba bala mandri tewni ay wala ka no ya ba senga ko diga do ga ala kanu bismillah dama ne krom do rabna ga nyeda woni ama toro de vrai masoro ama toro me
ne kɔni tiɲɛ yɛrɛ la farafinna kɔni an bɛ foli di Asi Sogɛl ma donc olu bɛ sira min kan kɔni a ka ca Ala fɛ kɔni non laɲini caman bɛ sabati walayi. O kɔrɔ ko Mali bɛ fɛ k'a ka ɲɛtaa sɔrɔ wa? Mali b'a ka ɲɛtaa sɔrɔ ni Ala sɔnna a ma n'an ye nin to yen wa wagati bɛ kɔni a ka kɛ ten Mali b'a ka ɲɛtaa sɔrɔ. Mais n'a y'a fɔ ko u kɔ de sa a bɛ tila ka kɛ baara ye dɛ. Jamanadenw b'a papaw kɔ kun jumɛn de la e yɛrɛ fɛ? Bon i ko mɔgɔw hakilinaw tɛ kelen wa i ma bon mɔgɔnifin mana kɛ cogo cogo bɛɛ b'a kɛ an kuntigi Muhamadu kisi ni nɛɛma b'a ye bɛɛ b'a kɛ ale yɛrɛ fɛ donc vraiment bɛɛ tɛna se ka kɛ Asi Sogɛl nin fɛ wa donc vraiment ne kɔni b'a ɲini maliyɛnw fɛ kɔni an k'an bisimila walayi parce que n'u bɛ sira min kan kɔni vraiment walayi n'u tora yen kɔni tiɲɛ yɛrɛ la farafinna an kɔni Mali b'a ka yɛrɛma yɔrɔ sɔrɔ yɛrɛ. Ayiwa. Ne kɔrɔ jogo dɛ. Walayi. Donc na Faransi kɔni ni farafinna ma bɔ Faransi ko kɔni walayi an bɛ fɛn kɛ hali sini an ma sigi n'o halisa walayi. Faransi b'a ka intérêt de nɔfɛ walayi. Faransi b'a ka intérêt de nɔfɛ. Faransi tɛ mɔgɔ jamana si ka ɲɛtaga fɛ. N'u yɛrɛ ka hɛrɛ kɛ. Ne kɔni bɛ mun fɔ malidenw ɲɛna kɔni vraiment bɛɛ k'i bisimila walayi. Gɛlɛya in bɛ ban wa i ma gɛlɛya ye wagati ko de wa. N'Ala sɔnna ma. Min kɔrɔ ye Ismaël Samake fo docteur. Ale kɔni ale bɛna a bɛɛ fɔ k'a ban sisan nɔ. Fane an ye hakilina faamuya. Ala ka tile yɛrɛ ja. Amina yarabi. An b'i fo k'i waleɲuman dɔn. Mukan bi segi fo ni segi fo ani segi dugu kunkan ko anw bɛɛ farafinna ka kelenya o don kan magane maa dɔ labɛnnen don k'a tigi dangana. E ni sɔgɔma. A yɛrɛ taara n'a yɛrɛ ye nin bɛɛ tigɛ kuma ye a bɛ kɛ tan tɔ an y'o de fɔ n ko kanubaw u ka retour ko u k'u hakili to a la nka a bɛ bɛn ni min gɛrɛsɛgɛ donna a la n'o bɛ baro kɛ i ni sɔgɔma. Allo. Ma fille, ça va? Kolokani somɔgɔw bɛ di Amidu? Baasi foyi tɛ yɛrɛ. Nse. An bɛ fila. Ayiwa a kɛra o ye. Bon an bɛ don a ka kumako na. Ka kɔn ka lamɛnbaga bɛɛ fo ka lajɛlibaga bɛɛ fo. Ka kankari fitinin d'an dɔgɔkɛ ye ko ma fa ka dɔnni walayi kelen na kelen ba ma ye. Bon an bɛ se ka min fɔ farafinna ka ɲɛtaga ko la. Bon farafinna n'a ka ɲɛtaga cɛ a bɛ san 50 de bɔ a fɛ. Parce que an ka jateminɛ kɔnɔna en tant que ɲɛmɔgɔ mana minnu ye ɲɛmɔgɔ jɔlenw ye i tɛ se ka avancer fana an bɛɛ de kan ka jɛ ka ɲɔgɔn minɛ ni farafinna bɛɛ jɛra ka ɲɔgɔn minɛ sisan maintenant an b'o la quoi mais en tant que an bɛ fara farali la tubabuw bolo a ko ma kɔrɔ. Ne y'o fɔ a bɛɛ n'i y'a mɛn k'a fɔ ko Ameriki ye jamana 52 ye 52 tɛ yen u bɛɛ bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ kɔnɔbulu jɛlen de bɛ bi fɔ quoi. An fɛ bamananna o de bɛ fɔ mais mɔgɔ dɔw de donnen don farafinna ni ɲɔgɔn cɛ maintenant k'an fara fara pour que an kana se ka fanga sɔrɔ. Bon ni e mɔgɔ min nana k'i b'o sira baara dɔrɔn ka na ni kelenya ni fɛnw ye n'u dɛsɛra de u b'i fɛngɛ sinon u b'i lanɔgɔsi quoi sinon n'u ma dɛsɛ u b'i faga. O exemple fitinin ye mun ye Kadafi tun nana pour que ka se ka farafinna bɛɛ kɛ kelen ye u wulila a nɔfɛ ka nkalon ni fɛnw d'a la ka se k'a bɔ yen. Bon an kɔni bɛ sira fitinin min na n'o y'an yɛrɛ ka ɲɛmɔgɔ ni farafinna bɛɛ bɛ ka ɲɛbɔ an fɛ n'u ka ɲɛmɔgɔ ɲɛbɔlen t'an fɛ mais jamanadenw kɔni ɲɛbɔlen don Mali fɛ bi o ye Asimu ka taabolo ye ka se k'a yɛrɛ puruti ka bɔ tubabuw bolo cogo min na an ka dugawu de kɛ Ala k'o kɛ ɲɛtaga ye Ala k'a se d'a ma. Yarabi. Voilà Ala ka hakili ɲuman di farafinna ɲɛmɔgɔ tɔw ma Ala ka ɲɛmɔgɔ yɛrɛ de di farafinna ma mun bɛ farafinna fɛ. Inch'Allah. Sinon farafinna ma ɲɛmɔgɔ sɔrɔ fana min bɛ farafinna fɛ parce que n'i y'a jateminɛ hali sisan tugu kelen bɛ ka fɛn dɔ labɛn ko CPI an ma tubabu président si tatɔ yɔrɔ in na ye farafin président de bɛ minɛ ka taa bila bon bɛɛ y'anw yɛrɛ ka janfaw de ye f'an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ de n'an kɛra ɲɔgɔn fɛ an bɛ nɔbɔ ko la mais n b'a d'a ma n'an ma kɛ ɲɔgɔn fɛ a ka gɛlɛn dɛ. O de ye ne ka hakilina an tɛ kuma diɲɛ kɔ an bɛ dugawu kɛ Ala ka hakili ɲuman di ɲɛmɔgɔw ma.
Amidou Amifo ki kulubali ka kulukani ka ufu itola so ma dai na flaude maga anye madoka fuli soro munye fuleni wala nyimando ke farafina ye hakobi farafina ka kilenya donye okuma kalebe ufulike farafina mona dun kunuka marabaw kilengile na bela jelenye ko alaka farafina ademe alaka farafina la kisi z ambay ifoki wala nyimando mado z mindu yata sai fana fulini wala nyimando soro kadi amma kale hakilena na farafina kani ku koni ku hakilena tunye minyo koni amato tasrafe majaw koni kera aywa tasira yera koni bla la fiu kerengere nyala be defanga yera koni malikon nana ku fena ma famnya ngale ka furay miye wodi koni ku yin ku ka bela jalen ta kuray ninka segaka ame Ousmane yata saifu ka segu bela jalen fu yata sai to yala 20800808 to ko kanko allo allo ini sokoma wa ni sokoma somo ko bidim fa somo aketo kika tele datugo allo an sokoma e to koy di kabomi Mahamadou Kouyaté kabomi mofti kaw be di ko bani bantamba Rasulullah aywa ibisimila nga kene ka Kouyaté amba bon ne bɛ kuma bi jamo kankan I y'a faamuya kɔni awɔ n y'a faamuya Naamu Kouyaté farafinna ka ɲɛtaa tɛ n'o y'a sɔrɔ an ye ɲɛtaa sira sɔrɔ walima an ye yiriwa sira sɔrɔ Kouyaté an ka ɲininkali b'o kan sabu dɔ in sigir'o de kama bon a tiɲɛ na farafinna ka yiriwa sira kɔni a ka gɛlɛn ka da mun de kan bon ka da kan an kelen tɛ ka ɲɔgɔn minɛ farafinw kelen tɛ ka ɲɔgɔn minɛ n'i y'a jateminɛ Mali bɛ gɛlɛya min kɔnɔ bi Mali lamini jamanaw n'i y'a ta Sénégal ani Côte d'Ivoire tariku yɛrɛ la olu de bɔra ɲɔgɔn na mais bi olu de ye Mali senkɔrɔmatɛbagaw ye bon est-ce que baara bɛ o cogo la a bɛ ɲɛ wa naamu donc n'i ye tubabu yɛrɛ ka ko ta k'a lajɛ bi Russie i kɛra nin bɛ kɛlɛ min na i b'a dɔn tubabu tɛ sɔn ka ɲɔgɔn minɛ ka ɲɔgɔn di ɲɔgɔn ma dɛ bɛɛ kelen de di ka Ukraine dɛmɛ pour que u kana bin Russie ka jɔ kɔnɔ oui mais o ko kɔnɔna na ayiwa balimakɛ halisa télé mankan bɛ kojugu Kouyaté télé faga tɛ foyi tiɲɛ baro la mais au contraire a bɛ dɔ de don gɛlɛya dɔ don an ka baro kɔnɔ u kɛlen bɛ ka kɛlɛkɛfɛn bɛɛ di Ukraine ma bi pour que u kana bin Russie ka jɔ kɔnɔ mais munna an farafinw tɛ se k'o kɛ ni ɲɔgɔn ye Mali bɛ degun min kɔnɔ bi ni Mali kɛrɛfɛ jamanaw an ka Union africaine yɛrɛ bɔ a la Mali ni minnu bɛ danfara bɔ bi ni est-ce que u ye Mali dɛmɛ gɛlɛya min filɛ nin est-ce que Mali tɛ bɔ a kɔnɔ wa ayiwa bon ne yɛrɛ fɛ Mali bɛ bɔ a kɔnɔ mais n'a fɔra k'olu de kɛra Mali kɛlɛbagaw ye k'a di tubabuw ma donc vraiment a baara ka gɛlɛn an bolo dɔɔnin quoi nka I ɲɛ b'a la kɔni ni o siraw dafara an bɛ ɲɛtaa min kɔ an b'o sɔrɔ ni o siraw dafara an bɛ ɲɛtaa min fɔ an b'a sɔrɔ parce que minnu bɛ fanga furancɛ ɲɛmɔgɔya la bi bisimila u bɛ ka fɛn dɔ de laɲini bon an bɛ se k'a fɔ fɛnɛ laɲini n'i y'a jateminɛ a bɛ ka sabati parce que san 30 kɔnɔ ko dɔw bɛ yen minnu nana démocratie sira fɛ olu ma se k'o kɛ naamu mais ninnu minnu nana sisan a tɛ tɛmɛ san 1 kan o laɲini caman sabatira même ni gɛlɛya bɛ yen nɔ mais laɲini caman sabatira ayiwa parce que an bɛ ka fɛn fɔlɔ min ɲini bi o ye kɛlɛ yɛrɛ de ye bannen ye n'o ye banbaganciw kɛlɛli ye bon bɛɛ ɲɛ b'a la bi o baara bɛ ka kɛ taabolo min kan donc ne yɛrɛ ka faamuyali la an ka sabali an k'u dɛmɛ baara in na inshallah ni jamana basigira an bɛ min nɔfɛ n'o ye démocratie ye mɔgɔ mɔgɔ mana sigi o la donc u bɛ se ka baara kɛ ka ɲɛ quoi donc u bɛ se ka lafiya a bɛ se ka jamanadenw sago kɛ jamanadenw yɛrɛ bɛ se ka dɛmɛ baara kɔnɔna na Kouyaté o kun ye ne ka kɔrɔfɔ ye
ami moti ka fu to la o be ba men te ko jeli mate male de ka kuyate anyika hakilina famunya ikukuba ibantamba inyani ikamasiga hokma ni mene res namso wile no ye lali kuyate abin namso wile fo mayina no ye minna kuyate ayo bulu korota aw kuyate so madaina minye ankanu bado ya ye fulini wala imano soro kadi amane ndo ina no ye farafina ka kilenya dunya hako alebita si blake kata Mamad Kadafi alema sabu alide kumbi feka farafina koni oke kilenye katemeni anga tokola na fulu ulu keliye kilenye nga ko minye dibidibi la okone fara o miye jamana nyama muno nolu koni talendo ni farafina koni ka bulu francika tinti ube uka aywa ko ame mi no fe Union Africaine ko la kantna utoro sabu farafindon no ye jamana donye ulu de fanan kanka mi réclamer o ye jamana nyama muno nolu ko ni sirlendo franci ko ni ula ka anyini ulu ko ni bisika abo franci bulu chugo ya min konnana ako farafina kayere ma horonya ani anga yirwa aywa o sigilendo antola nafulo udeka no ufananti ambulo ame mi no fe Union Africaine ko la Umar ko uti soro amba faye ka Traoré kam balla bu ko ulu bela jele fu atoko yala mukam bi segi fu ni segi fu ani segi on me nyona soro ka allo war digi bi ja ban non digi bi ja ne ban xoma ne rabe njawolo de nyumantu yalla jallo ma katika ubidi bazi ko tam alhamdulillah bismillah da saha de na ba ko mana kero yokui ka foli de ba da bela jele ma anya lamine akla ka do ko yesi jani kanani laban ko nyima ala ko da bela jele ma ya masha Allah ala ko do mine ala de do du je ala ka tangoro ta de ara amin ya rabbi amin ala de do du je ala ka maliyamu ala ku be kilema ala ka mali lafiya lebe mu fanga din tena ti kurka anga boni bihe no anga ke nyogon fe awo anga da anyere la nala sona anga so anyere yi anga wuli ka barake aywa bismillah ta jamfa dabla ate ni ima fanga ire yi ire yi bodo ta fe mais ni do fi ire yi aga tala mo na be nyabo ife munu na le fe ni ube bara muna bela jele nyebala nawo ambe tanda mara soro ngono tuma demana wala mo hodi be nyebo anfe anga nyogon mine anga nyogon kanfo anga be la tola woni hakilna jalo nga nyini ngali mi nanyo osigi ode ka fo yiri wade nyini nendo farafina fe kan kun ka ke kelenye anga sire nywana anga nywande medeme sala enyamu unyala farafina korowa anyebena anyeti folo ngabina abena ay wala kalana amina rabbi jallo malu bella zatro sirawo sira ala kana no siraye aywa limone marakaw be bobo ala fu bella jelenge slawi ala aywa ko la fori be technicien nala sonama technicien yere fly folo ngo flaw nu kumbi dumuni ke kumbiri ka du ukumbe ake dugula nga anga sisantaw ubayiri la yere de kunga kita ki sorota te solala jagite so marina mi yene ke kanyan kono to sanganya muga anin kele an nyo soro baro ola abena ni aye baro keita kopla ako ko di basite ona matoroti ona wa le kayira kala ko di ama fiston alhamdulillah so madina on bi alafu basi foi ti ana jugumana so madina kuraye ali keita yi garzaga che furu bataki follow minti kana netu mino de kala yedo refe mekle ko de fon kan bo wiye nawe bataki tika ba mimbi au fe aya beke bataki kili alna ajanyana o kala ni kan no ne ma bataki utike lié donc fo chance c'est ça ali madala ne ka bataki ko na be kala c'est ça amita nye dobe wa allo assalamu alaikum wa alaikum salam rahmatullah so mo bidi amba masalima do me kan wele orbay sila alhamdulillah so madaina sama kala kaw ni jarla kaw kulubali segu kawdu ba segu kaw bi fo nalla sona bismillah radio la me ba be fo u bela jelen kulubila amal de be fo ne ala sona ka fara na be fo
wala limana aywa mi amina farafina ka tenya ko da Abigelia nya to wala mamundela nya do kala si fanga ko mali la ko tebe ka tene anga farafin jamana tama to kun fora wala bana to wajina ma farafin ni bi fe ikabalo ferla kana to in faraje ka tele ni se kartu ferla kana to in faraje ka tele ngale i mo ko sa ala yi ke mo te ko balewo namu e ka la de ani tele kan men ko mi ko fara na du gara na la jinya anga tebe frère tebe ton yere après de la fara na la jinya namu ni mo mi yo dro e ba do ala anda manda makende panan wa man kwa da farajela ami kinki katal ko ma dan tiuri siyo ami no ngon dre ama ken hati de ka barke ni mo ko da ndu sikayo e ka ko kamba ken ni fangai ko na trepa na ya am te kan yere bo sikayo la ana nya yere bo si dra ni yere bo si dola ka yere di do ko plati di ko no ne anga na yere ne gade farafin kan yere ne ki ko krekio ki se quoi afan sila parce que e ma bar kew yere munge sono di ke mun ma fa e sila boa e tra gande de ko kana bo fara yote mo e la aywa e kala na ngaro ulu fana kala na mo na ulu le bana ka tsere ne ka ha ci yere ni ngoya ni fara de ya ta ka da ni no ko fo ba ta ka gida na au ba ta ka da ni mo na ba ta ka ji na au ba ta nyo kanka ma ci kane yere ne ci fara je ke ki ka ni yere ne ga dira ma kan yere ne wa mo kan ne o de la ya fa ko nyata ka Abigelia sabu farajo keleli ko be angono am te ka yele do ne a ko kan yele kan yere na ura ama yere tene o ina da family pere da te ka tere le ko ne kan sheni ya an ko le ni prodi farafi da faraje tere te ka nyari ka tuki in mo ne ka to ko sama ka ba bu prodi doni yere ko ni ko ki ni se ka yela apigela ale de ta ka yele ere de gela ti so para de anti so barama ni mo ni barama mangi ando tritano ando te korata am e o se ko ti yele mo ko sa siekle e ka la jam majil dir bora ko ta kan am anga mali ere ko na khadu ti de la ka ti taranya aka era lo ti rana jam mo ro ya jam jama bo ali kan ka bi droni la bani on no chama ala ngam bar fadla law wati do law kuyu mina ko gudatu e mo munun di e farajo kam bar fadla le ka yira makadla ana e negala ya ulu de farajo nga ka yoro do dele ka duma ka yamara tibay ni kurko ka siga balate on fa wa ulu de mina ka datu kuma yini kulubali abinya ni mbele jelembi bwala enyedo be surala kramo kilembe ka sabe aya sabe ga sabe ka fulini wala ni mando soro ko ka di e bela jele ma kukuri mantoroti kala nenena akabi dugu kunganku barala bela jele mfu mumbi ka adodo fana ko ka ofu ko wala ni mando ako alisa minye sisanye ko farafina ka kasabia era togola nanfulo uti atogola alisa sisanye farafina aka dugujugoro nafulo ko ina fo komi taji una nyonku ku uluti ambulo ji yera nyuma utala ka soro farafina ka di amma kuran nyuma utala ka di farafina ma alisa nen ko ke farafina ko ni usago uye usoronte anfe ako bimiye biye halisa miye onkanga anyere katani ga segun kene mino mununye kada mine panguru una kana bulma fe munum bi kulungulu duguma munum mi kulungulu jika una nyongu ku ti farafina tokola ayere tayala ako ame wati mi ko min sisa ko ngabe farafina la ni mbela jele ko ka afoko farafina dum mangene wa o kene ya fana ni bo nyuma nyini ni mata farajela itu o kene ya nyuma soro niki iyere furake
ke o kuma na o ti farafina bolo lakana kuma ko ni o ti fo aku farafina bi mi ye biye halisa ni anga marabaw ye marada mine marati kunce o billaba fanga yarema ko ni ye alisa farafina ta bi mi ye biye anga nafa soro sira munum bi dugu jugoro nafolo ko fo ulu be sonya anga farafi marabaw ulu nya wale nyana aywa nyati soro o ko kono na ako bi mi ye biye halisa farafina mangene ko kasika nya soro ni kula fo anga anto la siraw soro anyere ye ako jongu ala ni ye ni haklinanta membe farafina ka kilinya doyin ko fo Allah wili la min kama sigila ko bisegi kanyo je ko oti ambulo ni bokar kan ni ka bokati imam ni jaranye ambi fu ika haklinana ki i wale nyumando kako imam nye minye nguludini nye ayefulini wale nyumando soro kadi amma ako kasika nya soro ni nagali farafina ko fo anga bambadigi ke anga kaunka mali kaya sirata kaba ko ga ko mali kelente ko farafina anga kaun ulude matarafa ko zebe ninka antinti o ko koni oka ako halina soro mali be sirany man koni oka farafina bela jelendi kanga farajela ladigi ka baraw ke nywanfe mimbi atu anga seka farafina koni ula kisi bimiye biye madame Watara Safiatou Coulibaly kabo gabo ambi afu ta Libreville bela jelen fu madame Watara a chogo yalla 2080 08 dugo kunkanko allo ini sogoma allo aywa ne na laje ka nko jala ko non ton jila nyone e ka jamfa injugera ne makan kelen ko ndok mbibema ngama mamunu bisigina ye papis ni dara ulu faralaka aywa awnya manani ye ngadel kelemba kuna nturan kelena ni bibe allo allo sama ko vedi salam aywa oh anga nyamaga ena unte ala ka barika du ila ndogoni ni demisani do ye o mana nake alebe ga ma do nyini abina onka ini sokoma allo allo somo ko bidi tele datugu mbalmake tele datugu mbalmake ita tele datugu nyamma iga tele datugu yara foro aya faga yara di maga ambitanye nyama dra ay nyama wali mani papis bi doka angatanye vraiment munu ti feka tele datugu anu feka baroke ni nyanye barani asigi lendu principe do dika ni uti nyana bo jongo ala ambena mandanye chugo mi abeke tinto ambe yafanye ni kembal meke fe nega juruti soro na soro la fana na faranga ke chugo mi nanta keti abidu kundu anku nege kanyam kono to sanga nyambi saba ali keita ka bo furu akwa ba na mena ka be fulini wala nyimane soro kadi amma abidu wudi ke farafina ye ka fuli fana ke farafina to la do ula keita ambi fu ka ibara nyom bela jelen fu allo allez c'est bon vedi allo aywa ambe régide do est-ce que ambe ni donc sebe ni ko imano ko ne nege kanya kono to saka nyambi sabani kele awna laje alisa ni ma do kala be sabati lendo ni ka otigi ota ni dobe ni no nege krafe ibo blakado ini sokoma mati aywa ambi tanye alisa ka amunumunu bi ambi frafe afara yere di aywa okmana o strategie ko non na ambi munumunu papis fanfe doni ni ka fiani bonse woro soni telephone ka mene ni ala sonama ambi munumunu réalisation fanfe aywa on segina kana miye nege juru yi ambi na laje ni labe on sabati lendo ni ka kanumba dota mugam bi sigi funi sigi fu ani sigi allo Allo, sama ko vidi Ismail. Moi je souhaite un peu que wale mando. Iti lamen nanda tugo. Ka auditeur chen muso bela jele fo me grand boula fo Ibrahima ma sexe du gouvernement ni auditeur chen muso bela jele. Aywa. Le professeur de mana lu kuno ko ala ka me fawom. Ni so gwa lendo bi. Muna? Ni chimi lendo. Oh, bien journée européenne ce n'est pas la journée africaine. Ismail ya ko yiwa.
inte se ka kɛ journée africaine abada muna a yɛlɛmana ka kɛ farajalata ye e fɛ ni an ka jamana marabaga fɔlɔ ta dayara an bɛ kasi bila ni deli de ala sɔnna wa taala yɔrɔ ka ɲini ala ka hinɛ an ka marabaga fɔlɔ la marabaga fɔlɔ minnu bɛ yen minnu y'i jɔ golofina ye k'a jira k'a fɔ ko golofina t'i bɔ nɔgɔ la abada ni daluya jɛlenw de k'a fɔ ko fɔ an ka fara ɲɔgɔn na bon siya foyi tɛ dugukolo kan min ye tɔɔrɔya sɔrɔ ka tɛmɛ an golofinakaw kan o tɔɔrɔya ninnu kama ni anw yɛrɛ minɛ cogo golo jɛmanw bolo Modibo Keyita Kwame Nkrumah Sékou Touré ka taa se Haïlé Sélassié ani Bɛn Bɛla ani Nkrumah ninnu olu de y'a ye k'a fɔ ko golofina a tɛ se ka bɔ nɔgɔ la abada fɔ an ka fara ɲɔgɔn kan mais kuma ninnu dɔw fɔra k'a sɔrɔ hali 1960 o ma jɔ nka o kɔnɔ la u nana ka na en 1963 ka jɛkulu sigi k'a tɔgɔ da ko unité africaine ou bien l'organisation de l'unité africaine awɔ o ye ya a bɔra ka na kɛ union africaine ye depuis golofina ka hakilina o banna pewu nka ka kɔn bɛn ye a bɛ ye k'a fɔ ko marabaga fɔlɔ minnu yɛrɛ bɛ yen ni olu ye baara kɛ nin jɛkulu sigili la sen kan dɔw bɛ yen olu dalen b'a la k'a fɔ ko anw tɛ taa ɲɛ fɔ an ka sɔn jɔnya ma dɔw bɛ yen olu de ko ayi ko ni an sɔnna k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an bɛɛ bɔ tubabuw ka jɔnya kɔnɔ ko siga si tɛ o la Sékou Touré b'a fɔ ko nous préférons la liberté dans la pauvreté plutôt que la richesse dans l'esclavage an kɛrɛfɛ yan Laginɛ Umar Bongo b'i kanto Gabon ko le Gabon sans la France est une voiture sans carburant. Le Gabon sans la France est une voiture sans chauffeur. Ni o kumaden fila ta i b'a ye k'a fɔ ko fɔnkɔɲɔgɔnya o bɛ yen dɔ dalen b'a la k'a fɔ ko jɔnya o de ye tiɲɛ dɔ dalen b'a la k'a fɔ ko ayi k'an ka baara kɛ k'an bɛ bɔ jɔnya la o gɛlɛya fɔlɔ de tɛmɛna an ka marabaga fɔlɔ ni ɲɔgɔn cɛ minnu ye nin jɛkuluba in sigi nka a bɛ a dɔ la k'a fɔ ko i y'a ta coup d'état fɔlɔ min yɛrɛ bɛ yen n'u b'u bɛna kɛ 1963 Afrique de l'Ouest kɔnɔ le premier coup d'état en Afrique de l'Ouest o kɛra mɔgɔ yɛrɛ de la mɔgɔ min bɛ yen il était en train même de préparer la charte de l'organisation de l'unité africaine au chocolat de la u taara sɔrɔ a bɛ k'o baara kɛ ka marifa cili ni fɛnw kɛ o dugusajɛ o y'a minɛ k'a faga o kɛra Togo ça c'est Sylvanus Olympio mɔgɔ min ye fanga ta o nɔ la Gnassingbé Eyadema o y'a si bɛɛ kɛ fanga la o sara ka bɔ pouvoir la en 2005 hali ni o y'a sɔrɔ entre 63 et 67 a ye fanga di mɔgɔ dɔ ma mais pour que i ka sɔn ka fɔ suite logique dɔ bɛ yen ale salen kɔfɛ ka bɔ fanga la fanga dira ale denkɛ ma depuis 2005 fɔ bi o bɛ fanga la démocratie ko kuma o tɛ fɔ olu ye donc an bɛ fɛ ka min fɔ golofinakaw ye pour que o ko faamu d'abord mɔgɔ minnu bɛ yen n'u dalen b'a la k'a fɔ ko jɔnya in tɛ an ka hɛrɛ tɛ sɔrɔ o kɔnɔ abada fo an ka sɔn k'olu identifier k'olu bɔ mɔgɔ la mɔgɔ minnu dalen b'a la k'a fɔ k'an ka hɛrɛ bɛ sɔrɔ jɔnya de kɔnɔ Makama n'an ma o baara kɛ a bɛ kɛ Touré donc a bɛ Sidiki Sa mais o sigiyɔrɔ kelen na a nɔgɔlen de bɛ wuli ka bɔ yen mais an bɛna min fɔ dɔrɔn a bɛ ye k'a fɔ ko a wulikajɔ bɛɛ kɔnɔ mɔgɔ minnu dalen bɛ jɔnya yɛrɛ yɛrɛ la k'a fɔ ko jɔnya de bɛ se ka golofina bɔ nɔgɔ la ala ni tubabuw ka dɛmɛ kɔnɔna la olu de sera ka sɛbɛnkan sɔrɔ mɔgɔw kan minnu ko an ka baara kɛ ka bɔ jɔnya kɔnɔ bawo n'a sera ma coup d'état fɔlɔ min kɛra en Afrique de l'Ouest o kɛra contre Sylvanus Olympio Modibo Keyita u ye bolo bɔ fanga la en 1968 en République démocratique du Congo depuis en 1961 u ye Lumumba faga parce que Congo ta o histoire compliquée don mɔgɔ caman bolo mais panafricanisme tun bɛ Congo o tun ye Patrice Lumumba de sinon Joseph Kasavubu kɔni tun tɛ le coup d'état de 65 t'o jate mais o comment dire en Algérie contre Ben Bella au coup d'état ça c'était contre un panafricanisme mais n bɛ daliluya dɔ d'i ma n'i y'a ta unité africaine l'organisation de l'unité africaine kɛlɛ min wulila Burukina kɔnɔ a waati k'a fɔ ko Fali laɲini k'o ɲini o kɛra en 1967 ka kɔn hali n'a sɔrɔ i y'a kuma bɔ la Mauritanie histoire de Colisari o tun bɛ mais les séparatistes au Nigeria au Biafra o kɛlɛ o y'a sɔrɔ secrétaire général min bɛ o ye Diallo Teli de Aboubacar Diallo Teli ye baaraba de kɛ walasa Nigeria kana fara abada ani Burukina marabaa minnu bɛ tubabuw ka hakilinaw kan ani olu ye Masaran ka sɔkɛta la mais a tora min na o ye ka Nigeria to kelenya kɔnɔ mais bi n'i y'a ta k'a lajɛ a kɛlen kɔfɛ UEA ye donc tubabuw ka mɔgɔw sigilen kɔfɛ Burukina kunna Sudan i b'a ye k'a fɔ o tilara fila ye Mali u nana ka na tenter mais anw bɛnbaw ye maaya dilan cogo min na ani anw sigicogo a bɛ ye k'a fɔ ko faracogo ma sɔrɔ anw na sinon u tun bɛ Mali fana tila autour des années 2012 donc bref n'i y'a ta k'a lajɛ laɲiniba min tun bɛ yen ni o ye Burukina ka fara ɲɔgɔn kan o tun ye kɛlɛ fanba dɔ mais a ka faamu k'a fɔ ko organisation de l'unité africaine bɛ créé 2063 o b'a sɔrɔ jamana caman yɛrɛ bɛ yen minnu ka indépendance o ma sɔrɔ donc kɛlɛw de kɛra walasa olu k'u ka indépendance sɔrɔ ni mɔgɔw hakili b'a la don min na Mali b'a ka accord de paix signé le président de Zimbabwe
atoma bongo sa ale nana je crois akashira odun parce que ay ka ko murbo keta e para mi ga bulo fina kono donc ay ka ko mali ko klal ko kuma ko de mali kono asira akashira Ismail wati mi bolo o wati joranga mbe feki inyini nga dimi debe ela wasa ka dimi mbo ela ka bo e frafi de nyong na muntura anye danyankele wati ko demina e kana anto min na ibe mo do mangana ta ko nama son francis ma kambe kata ambe kata donc mo be miri ko tugula wal mo be hakili ta ko tugula o tigi ka famu ka ay ga famu ka ko tigi sente an ga kana bla ko kum ko na parce que me fera no sina madame so ka bo fayna ko sai ge ne on ta ka hon laje on tise ka heraso abada gulo fina ka tise ka heraso abada ko ka franyo aywa kadi nye ika segi kana kana ika ni chiento franyo ga no anye sanganya worote me kaba segi kana na ala sona ma segi kana ika na ni chiento franyo ga so ma dina ko ka fulini wala ni mana sura kadi adelma ka renu bo baralaw be la jelen fu dante fulimina dumi nambala ni nye ko ka fulidi farafina magali o wa farafin de ko ulude ko ni mason aku wati ko ni sira an farafin de mo anga bolo de nyoma menye baranyo nya ye ko tema ani nywante an yere kat no ulu ko ni ukama ako farafina mankene bi maw ko ni ulu nyakoro aywa wati ko ni usira anka bara ko ni oke wasa anka bo ni dukun ko ni kama gele monno lu bi farafina aywa kasi menye anga sini nyekuta ambulo flakoni ula akabe do uke ku alaka jamana ni alaka ando dodo alaka sababu nyuma ka anyi madam kamiso ko kumba jara ka bobaginda ni akabata kiye ambi kumba fuka kumba kunyumando kako kumba nya minye madoya ay folini wala nyumando ke anyi ako ingele ayere o an yara farafine na mawo ko sabu anti kamiri anga kilinya ula ako o misali ya folo ko ni o yeminye uye Thomas Agara faga uye Patrice Lumumba uya fa uye Kadafi ufa o kumana ko sisan anka bamaliba insha Allah ko ni abe ambulo anni ala sonama ko jamana ka jole bitu ben chef jabati ka bakati mediniya ka akli nani on bitanye ini sokoma allo sama ko vedi ko fla nya famunya ni ala sonama nye badaki dafa famunya ote ko te gable akera tewa ne ke kenya kono to sanga nyambina ni ombe dugu kunga ko ka beni farafina o ka kilinya donya on nyi ngaleke farafina kemeka nyata ni ruwa sira uluta aw yere bulowa aw ko hakilna e jume yeni doyinka eni sokoma allo so mo ko bedi ba herebe alhamdulillah merci nte nema deli ka do akani sana plane ase floy yalla o jaron nyoko ito ko edi Sidi Traoré nebe atete bu 501 aha nebe jalaki bika de adel mo mena jalaki do bika neka awo parce kemi ko kuma nani aha fo ya tigene ay kuma na fama chama ne fo aha historiquement vraiment ay dati do fo ayana keba go to fo akakan jema kuludo bon ni souffert vraiment 4 minutes c'est ka 10 minutes il ngana kan ni tuy ne fa Traoré kama fo mo de kan Traoré ibi haketu ye jalaki binka ajaranye onga ne balma kedu Ismail Bado ka fo alibe kuma na fa mawdi fo abe munu fo abi ma chama intéressé nga kuma dola kuma kanka damine yoromi wasanga tnofo ani ne ka nyine ngale ko jabi Ismail te kile uma abe kuma damine ka wala likadi nga obaye ni wati chama bambulu nga ni ya famya Ismail fana ma minute nani ndama ne ya kan daga juru tege o ya soro ay minute woro de teme uri la nyatige ñune nani teme na mbika Allah kuma do la ne te feke question poser Ismail kun tellement ka be mi fo mawbi feke Allah me donc mbi tanda ma ne ta nyine ngayere onga kuma do la ni sigi kuma do to kuna kange wuli kuma do wati mimbi bolo ni yodo ikata mafuna ikanga isinta tugodo mbo ya fanyini ke ni ateme na fana kuma do la do ba fo ne fa kombe mawbo nyogona o be jala kibi kenka baro kono nana donc mbi fe anga famya ni hakiliye Ismail mi ni mawbi ka hakili nan kono Ismail de kanga don tugodo kaka kuma ufo tugodo ngambi ya fanyini efe makoro aiwo ni ala sonama ana la je nyambula binya tugomi
Inshallah. Aywa bismillah. Rek mi feka do da ka wa. Non, nek senda. Aywa. Bonne journée. Aywa, ambi foki wala ñu mando. Merci. Inshallah ni ala ma basike ni sayele mana. Ni sayele mana ka soro basiti ana. Wali masuni sanka kunche. Na nyini nyama ya sofe ni ujena ni ai madama dama bi no ka baro kadi nu yere fana ni tan soro lu bulu fana o fana ngani ala Ismail yo madoye ani ma chama waro bi ni no uka baro mawbi family soro ala no sona kana baro kon nana ana plateau bado sigi dugu kunganku ka sanfuri no ye wali masankuru aka dayela ni oye ubi ato kuma chama be ni no anga se ka chama fo aka o ni ala ni kira ajana ni ay amma were fana uku were do anga mawulo lewunye so ni adunche insha Allah ko fato mako bula mimbu ukono aywa ubi mindo ugana folike famya kasorala ngane bal make Ismail jalaki abina ne ka ne fana ba bika sabu ibado minute nani ndo edum bado mawbe ki kono ikunka anga kuma bo fo ni bibe ni ala sona ma na deme nyambulo ne ke kanya kono to e kanya bindani ani nani soro jo were be ni no ini sokoma. Allo. Sama kala ka nyuma. Namu baba. Ini sokoma. Kulibali. Ami foti wala yumando. Adiara ne kui. Mali sama kala ka peka mata de ni demsoi. Wala sana digira dollar. O digiro la de. Namu baba. Vraiment ko men dengue ba ko no Ismail. Aywa. Adam sama ke. Rasna ba bonno kola de. Abi bonno kola. Abe bo ma te bonno kola ni Francier anga makoro munu mara te bonno kola no ludi. Ese lu kuma infam ni ma fam ma wala. Baba ne mani famu ko sebe ka wala ta. Tadi makoro ba fa sire sam bishedi. Sam bigo no ton sam bigo no ti saka farafina jo. Ka kuma nga nu toro de yan ko yan mo ko ne o ikiendi. Aha. Ile misala kalendi ma. Wakati mnaashi mwila kabe Franci surasu lafigi. Surati chorabo surla katima kalama mu don fana obu ushibe tan bishegi na ubulla kata sirife kabe Franci don kaka nake. Awo parce que Franci ulu coloniser ulu Franci don. Tadi arna po mishideni ni mishibakwa. Ile mishibakwa ni ale wara do me mishideni ta do. Antenya Franci na maji mishideni ma Franci na tijo. Oye mamu mishibe tampinani tampisa banduru samwanduru. Yolu de ñogo soro farafina be wuli ga jo ko kagale nana kana farafina wuli ga jo ashiti de tan biro bode tan biro ko ashiti na mali wuli ga jo ashiti tan bina ni bode donc ma korba munu ba ko nambura franci bolo ko li ba kule ama ko kule fam parce que français lu coloniser ni to buka to bu nye blendo andu ante to bu nye blendo amune dem tanu o kuma misali la demisa munu bika maraka sisa ni no farafina surtout anga malila ulu de bika sababu ya ni ka farafina ka ni kilin ya doing a hakli no mbamba wa olu de asidi ra de kana yanga ka teme farafina masaka te ka am do na ko mi bi ka sababu ke ay farafina lege do farafina do na ay farafina ta ka yanga na ko almandra ko parce que ya jatimne ni ya ko mali kono fanga tenene do nyana ka foko Francis surati de bien ulu ma préféré ka mugu tiulu la u ka président bi ban ko sa ga foko wa Francis de o fanga o temana ya mais asini u bien chema wuli ka ba fanga ni chema yo ka ba fanga donc ambe mi fo farafina yemogo yi farafina tisera ke fo yemi farafin teute mais ni chora wa wuli ba do ku bi trans wa bunye ko lu simbo marala kwa maratu ambulu aywa tuwabu denw ye kalan min kɛ an ye kalan kelen ɲɔgɔn kɛ donc u sigira ban kelen min kan sigiro ban kelen kan donc an ma ɲɛ wɔgɔɲɛ la ka tiɲɛ f'u ye ka farafina ka intérêt yir'u n'o ye 50-50 ye n'u bɛ 50 ta farafina bɛ 50 ta n'o t'a la u k'u ka koso ni kasaw cɛ ayiwa o se b'anw ye bi k'o kɛ donc maakɔrɔbaw k'u ka hakɛ to u ka to so u ka dugawu kɛ anw ye n'Ala sɔnna k'u y'u tile kɛ bɛɛ ni tile waati don sinon i ma hali dɔw yɛrɛ weleli kɛ o y'a fɔ ko n'i bɛ fɛ ka i ka fanga kɛ hɛrɛ la i kana tubabu kɛlɛ bon o bɛɛ ye parce que olu bɛ siran tubabuw ɲɛ. Baba e mana nin fɔ an dun fana ka kumakɔrɔw la a bɛ fɔ ko maakɔrɔ ka ɲi denmisɛnnin ɲɛ ma. walima o ye bɛn warasiw filɛ maakɔrɔ ka ɲi a ɲɛfɛ koyi mais maakɔrɔ mana se waati dɔ la ale tɛ se k'a fa denmisɛnninw de b'a fa maakɔrɔ bɛna wara fu tigɛ o fana ye tiɲɛ dɔ ye quoi. I y'o yɔrɔ faamu wa. Ayiwa kuma la tiɲɛ ti ban. Ni si sera hakɛ dɔ la marifa dɔ bɛ yen maakɔrɔba tɛ se ka ci denmisɛnnin de mana sogojugu fa maakɔrɔba de bɛ na bila wara ɲɛfɛ ka ɲama lakari a kɔrɔ dɔw ye quoi. Ayiwa.
aha ko an fɔ n'a mɔkɛ k'u ka hakɛ to k'u ka waati banna k'u ka dugawu kɛ anw ye k'an bɛ farafinna wuli ka jɔ Kulibali awa ala ka tile yɛrɛ a ka kɛ ten club bɛɛ fo ni ala sɔnna ma an bɛ sɛkisidi fo pari ayiwa i bɛ fɔ k'i ko ɲuman dɔ fans club dugu kun kan k'o danti aw la aw de ye bolokolon kanubaw ye kuma caman na hali ne ni n dɔgɔnin filila aw de bɛ anw labɛn dogo la ka sɔrɔ min ye bɛɛ lajɛlen ti a ɲɛ dɔn o kuma la ka an to ɲɔgɔn ɲɛ kanuya la anw bi taa ɲɛ halisa ni maa dɔ labɛnnen don k'a tigi danga na allo allo i ni sɔgɔma a kɛra ten wa an ka a lajɛ halisa ni maa dɔ bɛ yen i ni sɔgɔma allo ale somɔgɔw bɛ di allo ali sɔgɔma nse a ni sɔgɔma ɛrɛ sira alhamdulillah aw yɛrɛ dun somɔgɔw bɛ di nse adele somɔgɔw bɛ di tɔɔrɔ tɛ somɔgɔw la baasi foyi tɛ n fa ma i yɛrɛ dun mɛ tɔɔrɔ foyi t'a la yan e tɔgɔ ye ko di ne tɔgɔ ko Basi Jara ka bɔ ACI la ayiwa ACI maaw bɛ di ACI Bokum i jara Kolobakari ma ayiwa an b'i lamɛn awɔ n ko n y'a ka jɛmu k'a lamɛn sisan aw denmisɛnninw u bɛ ka denmisɛnw ko min fɔ ko Mali siniɲɛsigi ye denmisɛnninw ye awɔ bon e yɛrɛ ka kan ka i hakili la ta o kuma kɔnɔna na i ka kuma in taacogo lajɛ quoi ni fara ko jamana siniɲɛsigi ye denmisɛnninw e yɛrɛ ka sisan denmisɛnninw ka comportement n'u ka taabolo lajɛ ko ninnu bɛ se ka jamana jɔ e yɛrɛ ka o taabolo i yɛrɛ k'a bɛɛ ɲɛfɔ k'a lajɛ fɔ e bɛ fɛ ka mun de fɔ ne ye fɛn caman ye denmisɛnw ka ko la dɛ nka ne t'a dɔn tigitigi e bɛ fɛ ka jumɛn fɔ e ka denmisɛnninw lajɛ bange denmisɛnninw ka kulusi yɔrɔ ani kulusi maakɔrɔ bonya ani u yɛrɛ ti maa ye hadamaden yɛrɛ jate o y'a ɲɛ ka taa dangan wɛrɛ kan nka ne fa i bɛ hakɛ to denmisɛnw tigi ye jɔn ye dɛ denmisɛnw tigi ye jɔn ye jɔn kan k'o bɔ denmisɛnw na aw yɛrɛ de ye jamana bɛ jɔ ta wa nka n'an ye farafinna ka kelenya ko in n'an tora a kɔ hakilina min n'o tun bɛ yiriwa ni ɲɛtaa ko fɔ e ɲɛ b'a la cogo di ne ɲɛ b'a la cogo min vraiment an ka denmisɛnninw ne ɲɛ tɛ jamana jɔ sera an ka denmisɛnninw kɔrɔ koyi jɔn de kan ka jamana jɔ sira jɔ denmisɛnw kɔrɔ aw ni maakɔrɔ kan ka don a kɔrɔ maakɔrɔ ka kuma lamɛn wa o tuma aw ye dɔ fɔ u ban'o ma wa an ya min fɔ a tɛ ban hali n'i donna mobili kɔnɔ n'u ya kurusi yɔrɔ n'i ko bɔ ko de bɛ kurusi yɔrɔ bila hali n'i dabila ko nin t'a danbe ye ne yɛrɛ jate ko ye maa yɛrɛ bɔ n'i tɛmɛn'o kan dɔrɔn ko taba se k'i ɲɛni ne fa i bɛ hakɛ to aw mansaw y'a fɔ aw y'a lamɛn mun kosɔn aw y'a fɔ anw m'a lamɛn mais u tɛ aw jate yɛrɛ ko mansaw yɛrɛ de jatelen tɛ ne k'o de f'i ye minɛ aduna ye ne k'o de f'i ye mansaw de jatelen tɛ quoi e yɛrɛ ka kuma dɔ fɛ i k'a lajɛ kɛ kuma in samali ka di ne ye nka ni ne y'a sama n bɛ don gasi rɔ ɔhɔ ayiwa i bɛ fɛnw ye dugu in kɔnɔ i b'i kunkolo minɛ bɛɛ la i tɛ se ka kuma ni se t'a la i tɛ se k'a bali i tɛ se ka foyi ɲ'a la u b'i ɲɛni foyi kan fɔ a bɛ k'i da foyi de la ayiwa ko e tun ye dabali jɔ kɛlɛ la voilà o de hakilina bɛ ne fɛ ka fɔ a diyara n ye kojugu mais ne ɲɛ bɛ jamana jɔ sen na denmisɛnninw kɔrɔ o de ye ne ka kuma ye ka fɔ merci à Dieu alhamdulillah maa laban sɔgɔmaden in na anw b'o ta sani anw ka maa laban ta an bɛ taa sɔgɔmaden in na fo Badugu Joliba ne ni n ba ye ɲɔgɔn sɔrɔ kunungo ko ne ko k'a diko ko ala k'an to ɲɔgɔn ye kanu da ɲɛ nin ye o kuma na Adel ka di ye cogo min ne ba Joliba i yɛrɛ ka di Adel ye ten tɔ ne bɛ ala tanu ne ka di musokɔrɔbaw ye ne ka di cɛkɔrɔbaw ye wa denmisɛnnin fitininw minnu t'u kininu ɲuman dɔn olu fana kala ne kanu k'a barika maa laban halisa an k'a lajɛ ka garizɛgɛ dumantigi dɔ ta sanga fila kɔnɔna na ni ka sɔrɔ ka kɛnɛ o datugu fulaw de ni maa dɔ nana teliyala an bɛ o tigi bisimila farafinna ka kelenya dɔn o kama ka se ka a kɛnɛ o datugu anw bɛ fɛ ka maa laban dɔ sɔrɔ an ni min bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ ɲɔgɔn bataki fana tɛ ɲɛkɔrɔ nin waati in na i ni sɔgɔma allo waaleykum salam somɔgɔw bɛ di i tɔgɔ ye di ka bɔ min Bagayogo Fuseni. Fuseni Bagayogo e bɛ bɔ min Kalabankoro. Yengaw dun Baasi foyi tɛ Kalabankorokaw la. An ka bi masala i bɛ fɛ ka mun fɔ a kan Wa n bɛ fɛ ka mun fɔ bi masala in kan farafinna ka taa ɲɛ ko tɛ an b'an sinsin an yɛrɛ to kan an yɛrɛ mun kan
kare pato lo Mali ba Mali namu wala bo pravina gatanye ala o tiado ama kona banala ni muye agire ala ya pravina tanye tra me dama o ya tinu go dadi aywa o ya tinu go dadi kona bana tinu go dala na balola na segina politiki mo do ma ambe kla ka segi to abuga jo ya kodo ne bi fera solo fi ba wala mi kuma do ko amena ko ni mo ni na tara ni ka jo ala yara Mali natara ibe ka jo ala ko mo ka ki yere ka so yere ka don ka ko e pora mo mena tipi ala farafina dado na billahi farafina beto mu ka jo ya kono wa ambi pe ka bo jo ya kono me ni ma ala ka faranga me ka jo ya kile kono parce que iba do ne ba asimbe ni e pore be fourne kata ya simite fangala do mi dani ala ma faranga ni more no ke no ma ka simi nyona do ke na politique mo do mo message to abu nya ambe kla ka siki to abu ka jo ya ke ko pati ya si adel mi bra mu fi namu Mali de turila ka Mali pe ka ci wakati ni na e dia wo naza si wo oni wo se ko mi u ka ton fe be a jo ne wulila ka foko anga wuli ko ka dunu jele bona fora ko lu ko kele abai konna na kamo kele abai konna na anga mo be fakata uchi ka muso fakata ndaro me na ko to mi na pa olu shima wuli ka foko anga Mali jele antoro kele ngoro tuni ko se dia o wa se dia ndaro me na ko to mi na billahi do ba foko yiri kele na jo te ga yiri e galo do te ke yiri do be ta so yiri chu kele me akafta yiri te ku ba e billahi yiri bete ga yiri bai ko me mi fega mu se dia o agna sira ka boala kai wallahi aywa malmake o me danya ni no ibika tanaw nyokulu mi ngono tanga bi kuma yambe danya flawde yambe abla sira ka fulidi amaka wale nyumando na manya ka fakale be kala bankuru ambe fami jara ulufu kala bankuru ka tono fuku ajara aywa minye Charlie ambe fulidi amaka tono adama fu aywa amnata ambi ifu embi onna me sanga anaka wati ibifu ka anyafu karsa ambi karsa yere panan fu to fo balni obi dansigi anka sokmade na o koni baro ula nga alisa ante wulini an kanumba na ma ulfu baro mi na make yani no mado de be courage do anasanga anaka awatila aywa el haja lasan kamara alisa ambe do ke ko alaka ifari koni ufuni alaka noko yaki iye muso flata che ka fuli badi ama ka trésor baralo fu anabe musa bugu ya on yere bado ambe fuli ke aye madam sangari ko alaka lafiya kaye ka asuko kata segu ka baminda ufu aywa ka minye baje na kadimba ya kufu ku ukuyate na nyo fuli ke segu ne ba abe finyala ni watina bayini alaka finya ku ila eni mbaw bela jele jala koroba segu ko alaka finya ku au bela jele na aywa alaka anfama anyongo oma na nyo odwa uke memelwiti cheni muso demiseni makoro u bela jele fo keren ne nyala madam abedi ka ta tokoma nimbe dige magana o no digira magana ko ni ala de yo ke badaray ni nya on se ko ye sokoma dayna on sera ka misro farafina o ka kilenya ko o ka jamana dum anga ke anga faso fe o de ke nyini ndu folo ma sitina ma sika faso jo iye jamana wore bisika blasrali ke nga akuluma e onde o kuma anga ke faso kanu jonye kayira wala ka fo miye kayba ka luka makanjekti ndu koroni makanjekti kantela ka ka makanjekti ale de ndajuro mine bi sokoma dayna amba fu ale no soro wiye jam fakena kulisini kono makanta madigina nga papista o pananguna o dara ira tangu sigilenteni oye aywa realisation ni kadraji o tumbe papisi bulu amba ira fana fo sole ka wuli man ko kasika baraw sigi rejika au ka jaw yere bela jale soro o bekera draman kuni aka cesrela amba fo so madayna ni adal se ko yebbi inshallah 20 ora mi nyon soro kuna fani lakika o kena kono nana sini alamsa nana ni kibar ya were maliko o kunka alaka jamana in kulusuma laka ambela jale sa ko ka anye shukran